fona Facebook fona nye Facebook kono kana sabu ulu fana ka ko ye mi musique yere be tableau min gambi tellement que page intara anake u yere ti fe hali musique yere aka jouer sabu na tara doron be fere ke ka anjo o kuma na sa amba nyini kanu bo fe bura anana aywa nana angata abana o kuma na ode ako isawo o tabarikala nala sono o tabarikala angata wala bashite o kuma na saminya awekado Facebook anana akuma na saminya awekado ka fulila se kanuba bema abu safuna jara soni be ambe awekado direct nyini ani awekado angala sigide mimbe no be awekado amadu kofo amba wele soni mimbe se kato albe kibaria di anma katika sabu anwire kuna funi do be ambulo anye minu nyini ka damene 5h du matin kana sisama anyire fana masigi ambe weleli ke chumi ambe weleli keti amba nyenyini chugumi amba nyenyini te sabu ni kuna funi na dira ni chugoina chendu abe awekado masira ga ni be kuna funu ni ba difana akadi hakliski kono bonya ani karama akadi okono wa safe jamana basigili akadi ofana kono ode nywante okuma na halibi ala ka ni sababu abu safuna ambe fasirita folo yananga amadu el soro minya awekado nouvelle horizon amba le ka fasiri awekado demba konte ale kumambe demba kuma na minga ode be talike halibi lakana balia mimbe ni awekado amba kumana nura fm sanfe lakana balia mimbe na kuma be awekado malikono fantani na ni bela jilefe demba ya jira ka fo kanga tegere fo anga chedunku mimbe anga surasula ka ukufo sabu be mina adugulete ulika joni jesiri minu be kake adugulete demba koko awekado ataki woro kunu dama ode kunye fenye femi na kumbulu dambe kanyeshi anga surasuma no be bingani wali akufo bingani wali ataki mimbe ni bamanchi wali atikila mo kerengere ni ala katiba masina kunu ye mimbulu da kube na minta kanyeshi anga cheduma akukunu jeudi kalo klimuga anikele san 2022 abu safune jara kwa kera bugigwele yayi nga asirambu nyanne amashibai sabu niye jetemeneke baye kafo mali surasu minumbe forces armées maliennes minumbe anga chedun kofo jongo ala awekado ataki koni taraka nyishuma kamana infanja monfe mimbe talike katiba di masina no amadun kufa ka chedun luko ni kembe ka wulika joke wulika jomi ngonna no befeka uswani wati laban ngonna jamfa jugu on tara kimbe kanyeshi anga ba mali bay akodi siratigela ko jetemeneke siran ko dikera kunu kosobe sabu ba mali bakono juye kalo klimuga anikele no yekunu ya anada tarukula sabu sokoma da jona fe e bay ka fo armée ka position mimbe abe position woro bo a position woro ambe se ka fo bingani wala tikela maw ye wulika joke ko bina nyeshi awekado opposition woro bema ka awekado bunteni ko dabo ako communiquer mimbora ka bin na bora état major général des forces armées na bora o yoro ako awekado attaquer nomino fleni ka foko awekado fendo femina be chuga were la ute nga femindo alabe nadi ka alabe awekado chuga mina abebsi ka kenwanfe abu safune ka damene duanza kata kuru ti mimbe awekado sebari famela ko bafu minya awekado segu ani kolokani ni Europe 20 fleni ni mbeka bingani ka gushilike abekun labe nadi wanfe wati kelena mimbe ka to awekado agelia ani amashiba abibunya chugomi ako duanza kanye woro no ye 6h atabana ni sanga bisaba yekunu mobile dobe no véhicule piégé ale koni awekado wulika joke kabingani wali atakanyeshi anga poste de commandement mimbe le groupement tactique inter arme kofo no ko amako debo wulika jo okera on nofe akoni bingani wali mi fleni donc ala anga fama kanye wulika joke ka nyoni nika awekado ogwen ko boy ni daruka ubodo nga minya awekado angire fanve ma kelen bonena anina matani duru awekado ojugira o temenengo ka boy mobile sababu bonyango eleye awekado olusoro nga forces armées maliennes mimbe ni awekado yanga chedonyi nunum bela jele ka wulika jo nuka chesiri abarka buena kosobe mimbe se ka to awekado kololo abinnoya akwanga boy anga ta awekado yoro mimbe na be awekado terroristu famvela kufo ma sababu bonyango ol koni kera awekado setu fini akoka boy ataki mimbe na kera muti ani kuru ni mimvle ni awekado bingani wala tikila mau oluku mife kaningo bela jele ke nywanve kuru 5h timana ni minute ta ani dure mobile fonzera ka da fama moka ka binye kilometre kele yeri mobile nkase bubu ngambora mobile explosera mingo ni ba kono otakera setu c'est fini akweta major ka fola mobile nyere tabali banyoro emi plaki mimbala babina fo awekado angrefe jamana do ikaro ka foko o plaki dedu wanunu vle ne ka minge minya awekado bafo
yoro min be ndangwa mako bafo awaikado ale ni segu ni yoro ko fole num fanana bingani wali atigila mo awaikado utamashen yira yoro fanna bafo min be awaikado ani segu fanfe akoni ndugo flaminu fleni terroristu ye bingani wali ata ka fo ko bu nyeshi o fanama minya awaikado bafuta ikado ka fo uye minge uye obi de fli o daratu awaikado bafo segu fana akera o chuko kele ndila ako minye kolokani ambe balika bo mingalama 5h30 wati o fleka wulika joke tuguni ka bingani wali ata ka nyeshi kolokani fanama ako service de renseignement minumbe no état major général des armées nabo tola uluka wulika jonu ka chesiri o de kera sawbiye tare chamam fora alhamdulillah chamam fora nonte angume kuma minabi anti sorala ngani bekera fama ujo yoro sabu minye ka repousser ka gelen yoni ka boy anga chedum awaikado uyu seko ke o bela jilina demba konte nouvelle horizon ale min soro ka dama oyeni aywa angata angata mede kelo afo Demba Konte ambapo nyema sake nyema Ahmed Demba Konte ambapo ami yera foki walimando kado ka fo ne be mbolodo me boni sebe telela mini ocho ko le soir de bomko kado ka fo ni Yusufu Konate ale ka sebendo Yusufu ki kado ka fo na ya tro ka fo ko kungo kera donye mini agsebe gelera kungo kuna shini ya tro kado ka fo mi metalike dana amasagu mawla no ye dozo ye kado ka fo ko nunu ye wuli ka jo sebeke mi metalike kado ka fo bamaji jekulu do be kado ka fo ko ukarla nyana kado ka fo karla nyana ngera yoro mina obi talike kado ka fo dugumi be ni oye kado ka fo edun daka dunkada kado ka fo ukarla nyana mi metalike kado ka fo bamaji shu bidru mi metalike bamaji shu bidurula mi metalike kado ka fo dozo koni ma chamanfa uka jegulula mi metalike ma biduru banyangula dozo ko uyo bela jele fa uka jamala abana manyena ni nyana anyana ko fala no Yusufu Konate Yusufu ke kado ka fo kabini wati dola mi metalike kado ka fo bamaji jegulula keme ka munumunu ka sebe boloda aka je kado ka fo dugumunu ni olu atakira kungo ya sore kado ka fo kunna shini no ye bena arabadoma mi metalike kado ka fo dozo ka jegulu mimbe kerengere jana mi ni woli ko dana amasagu na nyema ye Yusufu Tolobaye nunu ye wuli ka jo sebeke ka jo mi ngona na ka do ka fo bamanji jekulu do be sanga ani wati bela jere na ka do ka fo ko ukon ya nyini to bela jere na mi metalke ka do ka fo ukasaka do ndugu ndogo dugu kono sa chani ukasaka abloda ka do ka fo dozo kono ko umasongwe dozo fona ka do ka fo uye faranywanga uya sebe boloda faranywanga mi ngona na ka do ka fo ukon ni nunu nana karnwana mi metalke ka do ka fo en bamanji jekulu la bamanji jekulu mun ko de ka do ka fo Amadou do kafola ki kado ka fo Amadou Kufa walma kado ka fo mi metalike Amadou Kufa ka jekulula aka jay kado ka fo Amadou Kufa walma kado ka fo Yadi Agali abina fo uluka jekulu mawdo aywa Abu Safre ko balle ko sudale sa o kuma ni watina minye away kado anya fo ye chugumi anga journaliste bay na be renouveau TV ale yere sigoro bembe katima amse ka fo so mo na ale yere wuli chugo mo nyek sabu denguni kumba bulo ayre de to kumbida nga fajiri na yo beto yo de atoni afienga nga bara nga gele akagele ye gele da nga anga do kuyi wati na farasu be mugu kisetula ulu yere fana be mugu kisetula Amadou El Konare nyere dugo kedo oni wati na awaikado alebe ambulo koro ka damine ko indamine foka na sambe wati mine ko sisa abachema donc ale koni tay mendanyi mentigilay directement okmana Amadou El Konare salam alaikum walaikum salam wa rahmatullah ko Amadou Maiga ilice Konare marhaba Maiga somo obedi bashi foite alhamdulillah marhaba ka position be yoro mina kati j'espère que tu es bien sécurisé ça va mais ala tanu ka barkada fo femi ma ko bal perdi o tuanga prokoto wati no machemena aywa ala kana prokoto bashite okma Amadou anyi kibaria soro ko mi Rebecca tini wati na I degune do ko so be sabu giringa jobe I nofe arajo ni tele ni fon jamambi nofe an goni garsigela ni tantega makila sabu an yere fana dogo ye sira suru ni minumbe ka tele ka chomi min na nyo an boro sirafe Amadou ibse ka nyefoli ke anye kati koyi akuma chayira bebe ki tafo Amadou koyi nyere kera chugomi adamine wati fuka na sambe wati ni mina ika atomwanye wati bibulo mina ibse ka fomya chugomi
tabarkala koro ma do ami fo ante se ga ma yoro shi na ma bolo dango au do anyo ya au mu nyanko ni au ya bolo do kibaro ya dila am ni so jale ambe ni ambe ka fon fe ke ama ji amine ke au tai parce que aye en place raminga ambe ka ni bolo de latke no ye kuna foni mona wuli chugo chuba be bula be tu mai kata aire sun koro ka ta di mo mai kana to yoro jam fe ka ma gwanza fo sigatala ko au mu nyanko ye kuna fondila au ka chao bi nyondo asambe au sena nona do amo o tangi au ma folo ka do ma kono ajarani ya ko joya mina ka bi 5h du matin wakati exactement c'est 5h11 wakati anya ka fo magam pa folo do bora kati mangam mina sigidate kati ani mami magalo na boy shiklanka sigatala mago be ka ngono mu be quartier wora wala bela jele galuna ka boni mangai nanga mau kama wila ki ga fenedri daire mu ne be do ko sambu ka ma mu be do marfa bola uya do mu gandu ukeranya imiti wula ka se militi tamo o fetuni o nyogo telemore bora eske o nyogo plana bi go mamina o ya so sa nere parce que ne mishiga yo mina ni kanje be desambe no bo zara ka ta be so ka bon se na ka yo do la teme ka du ka e kono plana bi na yo mina mungu kami muli la ko fe o de tuye voiture piégée no ye ka mungu chubu ke mobile kono ka fatte donc maiga e ka do ye fe folo mi ke o ye ka o di ni o ye mungu ni mi to yoro jan fe ka kafili donc ibi to yoro jan fe na se ka metri keme fla donc ibi to yoro jan fe ima ko be yoro mina ka bunga tayi donc o ni ka wa ko fi le abe yoro mina sam ko to do sigatala donc yo folo kele ne flika jibo folo fila ka jigo be flana flika jigo en fait donc là dès la 5h il va libérer des sans fait ka jigo ngo maintenant no bina folo mi mechi yo obege mangani obe bali mo la paniki be kosobe mo ko ha bola mo gara ni pora mi yo mi na tro tuna ni mobili do falinge ma mo jugula mais mobili fra de fale kuno mo jugula mais mobili kile folo de sarata do ika do o katiro me no ba fuma ko poudrière yo ye mu do marale me yo mina marma fe do we yo mina Allah akbar konna donc saraka o do ko no ika do mobili yo do ni mobili chilika fo Oshima Korani shi. Au frona, mais toi, on va faire une détonation très très forte. Il faut dire le mot parce que détonation petite. Parce que la détonation minime, Marbaïga et mime à plotan et ça va. Aïe et colon à bichi glan, mais à Tiramou, c'est mort, que t'as tout dit. Amadou Kikakuma est son dira. Ayoron Jalakoroji, ni a position géographique, ta kala jibaya ni kati manja kosobe. Donc, aïe reka barakela minumbe Jalakoroji. Alors nous me safo fanfo lu yere ko détonation a kungam bora fuye bon o ye gagné mais o be tugu mina kati quartier fomo fe mais les 13 quartiers de kati kafara kati dafe dubu kambla ani tubana appelé manga nyula wuli ka bosu wala na manga ni kera yoro mina ibi shishi de centre ba foko anga nyamanto ma mu be ma boni tasuma do nyamanto wala shishi be yele tugu ya mina tigere la ayo kele ni ke kan kono ya no na di anga chafolo la ibu shishi to be ye ka yele tanto donc o mu tugu mi mu prenata o kera poudrière kono bo mu ni mine ore mu bo prefe donc a be exclusive mu marwa mu de ko tamana yere kala be prefe donc be ji oui o di kera nga o kera yo mina paniki kera fambe me anga swasi mu be mu jugu ni na ka farinya be fe swasi mu se me marfa ka mu jole me marfa luka sira ka jugu ya so robe ka marfa ba mu manambo ibuga marfa ba ni mu chikai kidi awo la marali yamne ça veut dire de la mais tirer nourrir yere de mais kudu armée là maintenant ni mo nga ke kibi do kele ke jola iba échange de tirer al ni yoro janga tedu iba ye mali swasu ga frere kana to na ibe jugu ka fe na to mais ne e date ne folo mi ge zero la nyae ka fo kise mu mala ka bo kise bala ka bo iba e ka sabu ke kise una c'est tout kati marfa na to ye iba do tiri yere de ka bo nga fe la ko fambe parce que iba do ni mo na na mobile dro kana achi po ba chi ro mi na fere fla iba to wi mo kele bla kono o kele me ya ni ko o be ni yere kana mais possibilité o le bo wi mo kele bla kono no di su ya na achi ro la o bi fi da bo kono awo kamuli to yakata
comme je suis connu, c'est son majorité de tout, donc, à ce qu'à faire, il va trop mobile, mobile, il va trop tôt, on a de voler le crève et ma faille. Maintenant, il y a un soit sous panique, ni bleu, mais la mamina, ou bien marteau, chichi, changam, là. Donc, il y a ça va de il faut soit sous des cas ferrés, organiser, ça va faire des contrées. Donc, nous, il y a un pays, où il y a un fort cadeau, un soit sous. Sera kan détonation yɛrɛ kɛrɛfɛ ka se k'u sen da u ka marifaw kan k'u ka marifaw en tout cas ka wuli poste ka mugu wuli mais donc mugu wulili min yɛrɛ kɔni kɛra mɔgɔ kelen don o mɔgɔ fila don o banganju kɔni ka marifa ci ka ma kɛ bilen marifa ci k'a mɛnna anw ka côté de la sisan donc ko a kɛra poudrière kɔnɔ donc poudrière in kɔnɔna ye kuru belebele ye mobiliw ni togorɔmisɛnninw bɛ se ka ye a kɔnɔ donc teliyara sɔrɔsiw sera ka opération diriger ka se ka poudrière fan bɛɛ kori a ka di côté bɛɛ kori ni sɔrɔsi marifatigiw ye donc k'a kɛ u tɛ se k'u fili ka don poudrière kɔnɔ parce que mɔgɔ min dogolen don puratɔ e min bɛ ka girin a kan i b'a sɔrɔ ale ɲɛ b'e la siga t'a la donc u ye fɛɛrɛ de sɔrɔ n'u bɛ don poudrière kɔnɔ u k'a kɛ ni sɔrɔdasiya kegunya ye u kana girin k'u fili ka don u kana mugu fu ci u la donc u y'u dɛn de u bɛ ka kogow lajɛ u b'u dɛn fɛɛrɛ la u bɛ yɔrɔw lajɛ u bɛ positionw lajɛ k'a dɔn ni mɔgɔ dogolen de mais o t'a kɔnɔ a yɛrɛ ka fɔ mɔgɔ dɔw bolila donc sera ka boli i b'a ye an ka sɔrɔsiw bɛ mugu ci donc o kɔni quadrillé ye heure kelen ɲɔgɔn kɛ o t'a kɔnɔ hélico wulila maintenant hélico kelen wulila ale bɛ ka kati survoler ka dugumanaw bɛɛ enregistrement kɛ k'a dɔn système bɛ cogo min na donc an b'o la tuma min na u ye hélico filanan wuli hélico fila de munumuna kati kunna pendant 45 minutes ka taa pour que ka katina kɛrɛfɛ dugu village ninnu bɛɛ jateminɛ kɛ donc o temps kɔnɔ an ye kibaruya sɔrɔ ko kaburu dɔ bɛ kɔkɔ niveau la fan fɛ ko mɔgɔ dɔ yera sɔrɔsiw ye mobili 3 fana falen wuli joona ka dan o kaburu dɔ la ne yɛrɛ sera ka don mobili dɔ la an nana kaburu dɔw kɔkɔ bɛɛ ka fan bɛɛ lajɛ ka kaburu ni ɲɔgɔn cɛw bɛɛ lajɛ an ma fɛn ye donc an b'o la tuma min na u ko ko mangorotu dɔ bɛ kɔkɔ fana ni kan kɔnɔna cɛ parce que mɔgɔ n'i ye nin cɛnni sugu kɛ i bɛ se ka marifa fili k'i yɛrɛ bila fini na a ti dɔ i ɲɛ kan quoi. Voilà le problème. Donc o de la u nana don furatu la o sɛbɛkɔrɔ larawe donc n ye kibaruya de sɔrɔ larawe filanan kɔfɛ ko mɔgɔ 2 minɛna n ye finitigilakaw ka ɲɛmaw wele u y'o cɛntigiya ɲɛ ko mɔgɔ 2 minɛna o laraweli senfɛ. Donc o kɔfɛ fana an ye kibaruya dɔ sɔrɔ sisan yɔrɔ dɔ bɛ yen ko fanafiyɛ yɔrɔ ye e yɛrɛ kan ka ye dɔn ka n bɛ fanafiyɛ dɔn kosɛbɛ tɛmɛna Kati fɛ ka taa Dara la i mana se Dara la siraba bɛnni min bɛ fara ka taa anw yɛrɛ ka zone na fanafiyɛ bɛ yen kibaruya dɔw dira ye k'a fɔ ko maa dɔw fana lasɔrɔ lajɛra ye minnu ye siganama ye finitigiw ni kalama donna ye u bɛ ka ye fana laraw ye sisan mobili la duguma mais furatu min fɔra kɔkɔ ni kan cɛ sɛbɛntiyara ka bɔ marifa kelen kɔni taara ye o taara ne yɛrɛ jɔlen ɲɛna ne ye marifatigi n bɔra ka sɔrɔ o ma ye mais marifa kelen bilen yira furatu rɔ donc o bɛ mun kɛra ça veut dire k'a tigi ye marifa fili donc a tigi yɛrɛ kɛ an dɔ ye c'est compliqué e bɛnna e b'a dɔn cogo di ko ne ye kadisi ne tɛ tubabu bilen ye ne ye mɔgɔ simple de y'an cɛ la e ni ne bɛnna marifa tɛ n bolo npalan tɛ n bolo foyi tɛ n kunna je me fais comme foyi tɛ n na yɔrɔ ni i finitigiya yɛrɛ dɔnbagaya yɛrɛ ni population ka dɛmɛ kɛ a ka gɛlɛn mɔgɔ min ye tiɲɛni kɛ ka se ka marifa fili ka taama i b'a fɔ ko dɔ natɔ don kaba san buru san butigi la. O ka gɛlɛn k'a dɔn i tɛ se k'a dɔn c'est pas facile. Voilà la complexité même de la situation. Oui. Donc an kɔni bɛ yɔrɔ min na sisan ko bɛ nin cogoya la mais mankan dalen don Kati nin wagati in na Mayiga mɔgɔw bɛ ka t'u ci fɛ k'an yɛrɛ duguma sira n'a kɔfɛ sira hali sotaramaw ni taxiw bɛɛ bɛ ka tɛmɛ sira mais k'an kɔni kɔnɔna yɔrɔ korilen don. Sisan kɔni jatigɛba tɛ yen mais Kati yɛrɛ sigida ɲɛmaaw préfet n'a ka jama bɛ ka bɛɛ wele ko bɛɛ k'i hakili sigi sɔrɔsiw kɔni ko b'u ka bolo kan u b'a la ka baara kɛ a kɛcogo ɲuman na walasa gɛlɛya kana bɔ a la bon an ka kunnafonidila dɔ bɛ yen ale yɛrɛ minɛna o senfɛ n'o ye Joliba dila dɔ ye parce que an bɛ se k'a fɔ denmisɛnninya dɔɔni y'a sɔrɔ ou bien baara oui parce que Amadou ne y'o de fɔ sɔgɔmada in na ne yɛrɛ kelen ka e sɔrɔ i yɛrɛ fana y'o de fɔ a chaud comme ça c'est pas facile i bɛ to sɔrɔsiw ka règlement de nɔfɛ c'est-à-dire olu ka sariya olu ye mana min fɔ an bɛ t'olu de nɔfɛ en attendant maintenant n'i ko k'i bɛ taa ale nana dɔrɔn ka don kan kɔnɔ ka sin k'i bɔgɔ filimeli kan publiquement yɔrɔ ka gɛlɛn kan min bɛ ka attaquer ni nana filimeli kɛ o la a ti faamu. A ti faamuya. U y'a minɛ donc a minɛna donc a b'o bɛɛ sen na ka libérer mais à chaud comme ça e bɛ taa jɔn da gosi a ye nin bila nin tɛ jadisi ye yɛlɛ sɛgɛsɛgɛliw de b'o yira. Non c'est vrai. ne yɛrɛ mun filɛ nin ye ne ka dumunikɛla mɔgɔ 3 bɔtɔ an ka village la cɛkɔrɔba 1 ni denmisɛnnin 2 olu kun melekelen don teriban na. Sɔrɔsiw bɛnna u y'u
minɛ ka wula jɔ ka interrogatoire kɛ k'u ɲininka mais u sera ka kan jɔlen fɔ olu ka quarante yira u bɛɛ ka quarante b'u bolo u y'a yira u ye an ka dugulamɔgɔ de ye u bɛ ka na ne ka denkundi na sɔrɔdasiw yɛrɛ y'u dɛdɛ ka n'u bila ne ka so sira la u nana u filɛ denkundi yɔrɔ la ne ka so donc problème tɛ yen c'est pour dire que ni a sugu bɛ yen kunnafonidi fana fɛɛrɛ dɔ de b'a la an kɔrɔ aw ye aw bɛ sira min don an kan ka t'o de fɛ c'est à dire ka n'i yɛrɛ hawuja ne ye journaliste de ye bɔ min na non c'est pas a tɛ se ka kɛ ten n'i y'o kɛ e bɛ sɔrɔdasiw ka baara gɛlɛya. C'est clair, c'est clair. Voilà. Et mɔgɔ min ye djihadiste a ye tiɲɛni kɛ mun na a tɛ se k'a yɛrɛ kɛ journaliste ye. En tout cas. Et puis, ce n'est pas le moment d'aller filmer cette direct comme ça, c'est pas facile. Oui. Voilà. Voilà. Non, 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 tu es un professionnel, bidon. Oui. Oui, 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 oui. Bien fait, ouais, ouais. Je vois, je vois. D'accord. C'est vrai. D'accord. Amadou, donc pour le moment, est-ce que M. Kardon est bilan c'est qu'à tirer pour le moment, c'est très tôt pour que la femme bilan tiré. Parce que Mokodo Menena, Bamajido Menena, bon, Angas Chodon fait explosion Minkera, à Tcheni Kera Chukudi. Voilà, bon, au yɔrɔ la an b'a yɛrɛ minɛ o la dɔɔni fɔlɔ. Oui, oui. O ye jumɛn ye jamana lakana kunnafoni dicogo ni tɔw tɛ kelen ye. Yɛrɛ bɛ o kalama kosɛbɛ. Ne yɛrɛ kɔni ɲɛkisɛ na ma su dalen ye mais n bɛ se ka min sɛmɛntiya kabi mugujugu in pɛrɛnna ambulance fila kɔni nana kɛnɛ kan ka tila ka bɔ kɛnɛ kan. Mais u bɛɛ dundelen don ma u kɔnɔ fɛn ye. Maintenant n'i ko k'i b'a fɔ ko mɔgɔ sara i bɛ nkalon tigɛ. Oui, oui, oui. Parce que a dalu tɛ n bolo mais an kɔni bɛ ka to finitigilamɔgɔw ka ɲɛmɔgɔ mais sécurité bɛ mɔgɔ minnu bolo n'olu yɛrɛ b'a o la n'olu ye da yamaruyalen n'olu fɔlɔ b'a fɔ olu kɔni ye kibaruya bila fɔlɔ min di parce que olu bɛ fɛn fɔlɔ dɔ de ɲɛfɔ ka maaw hakili sigi mais kɔfɛ de n'u bɛ ɲɔgɔn faamu ka kow dɔn parce que surasiw tilatilalen don dɔw bɛ yan furati rɔ dɔw bɛ yan n'i girinna k'a fɔ ko maa fila fara maa saba fara kɔfɛ ni bila nana fara ɲɔgɔn kan donc a b'a sɔrɔ i ye maaw bila fili la oui oui an tɛ ala deli o la an m'an yɛrɛ minɛ maa falen hakɛ la fɔlɔ kɛ maa fara wa maa ma fara an m'an yɛrɛ minɛ o la sɔni ka se k'an ka kunnafoni di lakanabaaw ka ɲɛmaayaw kɔnɔ n'u ye danganaya min di bilanko la parce que ni anw da teliyara ka fɛn dɔ fɔ anw laban bɛ finitigilakaw ka baara fana gɛlɛya siga t'a la d'accord Amadou donc e yɛrɛ an bɛ ko in kuncɛ ni min ye dɔrɔn parce que mɔgɔw bɛ k'u yɛrɛ ɲininka dɔw ko jihadistes de don dɔw ko mɔgɔw de kun don minnu kun taara ka taa jamana ɲɛmaa yɛrɛ nɔfɛ fɔ quoi maintenant e bɛ se k'an hakilila tigɛ ni jumɛn ye kunnafoni sariyaw b'a yira an na k'a fɔ ni fɛn fɛn da t'i bolo i k'a fɔ ni yɛrɛ minɛ ye voilà nka coup d'état yɔrɔ kɔni o bɔ a la pewu alhamdulilayi coup d'état bɔ a la pewu jihadiste de don tiɲɛnikɛla kulew nana ka na attaque kɛ ka na kan u tun b'a fɛ ka fɛn min kɛ kati kan kuru citɔ don a min kɛtɔ don u kɔni nana parce que système mode opératoire min don dɔrɔn o ye jihadiste de don ka na bin kan ka tiɲɛni kɛ k'a kun fili ka don ka na ni voiture piégé yɔrɔ i b'a dɔn ni bamajiw bɛ dɛsɛ sɔrɔdasiw yɛrɛ ka jatew la ni bamaji fanga dɔgɔyara ne de bɛ teliya kosɛbɛ parce que voiture piégé ye dernier recours de ye bamaji bolo i ye kalan mun kɛ i kan ka caman dɔn a la siga t'a la i bɛ bamajiw ye o kulu bɛ na u bɛna kan daminɛ u bɛ mugu feere u ni surasiw bɛ mugu feere u b'a falen falen u ka minɛnw giriyara ni surasiw ta ye surasiw bɛ dɛsɛ u bɛ boli u bɛ taa u tila ka surasiw ka minɛn tɔ ta u bɛ taa o ye u jama ka ca mais ninnu bɛ cogo min na nin ye mɔgɔ dɛsɛlen de ye i b'a sɔrɔ mɔgɔ kelen yɛrɛ bɛ se ka na nin acte kɛ mɔgɔ fila bɛ se ka na nin kɛ ka jɛ u yɛrɛ ni kɔ ka taa n'u yɛrɛ ye donc a bɛna fɔ ne yɛrɛ mun filɛ ni e y'i ka arajo lakori ka maaw jɔ da la ko lakanabaa don ne ka kariya ka moto ta dɔrɔn ka bɔbu na n bolo ka sin k'an fili jama cɛrɛ yɔrɔ a bɛ ci mɛ n yɛrɛ tɛlen don ni kɔ donc olu o bali mɔgɔ tɛ se k'o bali mais ni a kɛra
anga finitila ko bi poste jugo na o de banga puissance ira o de banga professionnalisme ira o de bitisi ni jamana deuma mais même on y 600 armée reka bilan ma ko la coup d'état puisque au bois la plus puisque il y a puisque au explorer mais ni anga mo ye fait nouveau ko fait amaziki ka o kono no de ka fo coup d'état ko finitu ira dama be ni ko na ko fo ite ala parce que kabi ko kra fi fon fembe kabi manga pro ere pour ne ye jela tiki banye ko ba wolo ga na so ni fon fe so na siga téléphone ma so le ko flaque o be ata pour dire que ou be ça va ça va bien merci ou be ya ka fo ko fon fembe ou be be nyoma ngolo donc jo de bina coup d'état donc coup d'état puisque mo ko voilà c'est un acte terroriste qui wala tila mo de do o jonu ndo mo so di mo ndo wakati na taw de se ka o fara basi ani finitika ka o clara skeskeli la koroma Amadou El Awekado Yaningi Blama Mogo Bila, maintenant, comme il est en contact direct avec les militaires, déjà, il y a fait un fort, et j'avoue que, c'est-à-dire, nous sommes allés nous tiens au Nana, mais nous sommes allés parce que j'ai compris, je sens que j'ai en face de moi un jeune journaliste professionnel. Donc, déjà, oui, fierté de boulot. Maintenant, nous faisons qu'à don, et nous sommes en contact, et nous, voulez quand nous mettons des boulots, là, c'est population, pour, toujours est-il dit que aider ces militaires ou que barami nous bala sanga aniwati ou se ku sera la tuko mais am se ka deme jimen la sima wele kan jimen de bibulu pour la population follow me halibi ni so jay ministry aw choro ba ko parce que ni aw kuma sira ni man ba ngora ante ka sira so parce que ante pere do ala me aw ko na ku sira jigu do ngora ame taw de fe men ba do mali kuna ko dila tension fe ni aw choro ba ka sira ta ma fo ibige feri ngai bi ji nyoro ni fi Allah ko ke ni ro mi go no e wole kan dai d'abord ka ki prefe ba ere ale ye message ke ka pataki ere ke déjà ko ka da ka be ko ka be ki ti disi ko so so be para la wala sa ka ti la kana Malila kana dongo yo message de calme lancé maintenant au cap ko fait man maïga mais comment que les jamana e ka du ne e ka du mami e ka du ti e be fait ça o était fait ça o du chile o be e madu arranger wa ayi faut ka nyewli maintenant c'est ça mali o danga ne ka e asimi fait wa mais souveni fait wa mais sura sou fait wa mais politique mo ko fait ne bulu ando anga bo o kono anga ke ame mali fait asimi be mali kono souveni be mali kono e ba kono ne ba kono maintenant passeport kili fidoro de be bulu nationalité kili be e madu la ni mali chena bi e bitami yoroshi mba kono ya maintenant o de la mamu be bini olu be fanga kuna ando deme ko asimi de do ko ando chogali deme ko chogali anu mali de deme mena ni go diga mali deme mali para be mo mun bolo e je yoro mi yi ko de ke jamana ka basi to message mi je mauka anga finitila ka o deme parce que normalement finitila ka o ba ambe diye est ce que ni manga wula na fora go dia disu na ne kuna re ga so arme ke ba na to e ko ne be ade mala ayi jamais arme ba na ti me ko ne be non ambe de ta do ambe ko ne ambe ouais danger la armée de Namorisi. Donc c'est pourquoi armée de Meni, en yere la kanani du foro parce que marfa be ni kala surasu yere marfa yere gulu yere la kana. En tout cas. Surasu be nyani du menela, on ga nyani de do. Wallahi, c'est vrai. Voilà, mais jamana be bulu minga ko me ben sai lan se kanga jamana nyemo de me mami digele du war mene ka duna ka do tigere fo do yo ba la na ka fo do di e fenema. Sigatala. Na ibu yoro famu me anta ko ni anga mali de na anga faso ka bokula. Ni ala sona. Jamana ma je ye hali ka building be do ka promo mai ti wele kana ka de. Sigatala. Ay du wele promo mami kana ka o yi faso di. Sigatala. Ajara. Amadou El Kounari, vraiment bon courage à toi. Merci. Et surtout prends bien soin de toi. Merci. Allah ka jamana kishi Allah ka ubbe kishi ibanga fuli fo sora su be ko vraiment ko bon courage kay bara ñu be fo wa chesri ajaranye merci Kounari dogo merci beaucoup merci aba merci Gawsu keta ningu ya Amadou El Kounari ambarake nyogondo andogoni do ni watina ayrebe katika kono Gawsu ay minna soro away kadon ka a brosser ka fara nyogon kan ka di ama pour ka fana bisika mindi anga auditeuruma bonya ani karama kono basiki kono ambeka haklisgi anga jaka fara nyogon kan Abou Safouné Diarra anga surasu deme angu kuna foni min bisika tu halibi anga lakana mi amba no fe ambe tameno sai. Voilà, Gawsu, je crois que l'information dira min bise ka to away kadon ambe anga chedun deme min bise ka to ambe anga surasu deme radio e Nura FM
anga je ka fara ɲɔgɔn kan anga duwawu kɛ min ye dɔgɔkɛ yɛrɛ n'o ye Amadu El Konare anga fo ka a wali ɲuman dɔn sanga ani waati Abu Safunɛ o kana sa ne bɛ taa ni fasiri ye ni bɛ taa n'a ye télé la an bɛ ko dɔw kɛ an ye nin k'a la pour que mɔgɔw ka se ka numéro ta hali bi ka se ka away ka dɔ dɛmɛ ta ka ɲɛsin an ka cɛdenw ma n'o bɛ an ka sɔrɔsiw ko fɔ dɛmɛ min bɛ ɲɛsin an ka sɔrɔsiw ma a tɛ ɲɛsin na olu dɔrɔn ma a bɛ ɲɛsin anw yɛrɛ fana ma an minnu fana bɛ ka away ka dɔ baara ninnu kɛ ani jamana kɔnɔden bɛɛ donc hali bi ala ka jamana in ala ka basi Abu Safunɛ an bɛ taa away ka dɔn an bɛ nin bɛɛ la waati min away ka dɔn kumaw cayalen don kosɛbɛ o de siratigɛ la anw bɛ k'an yɛrɛ ɲini an ka jamana in an b'an yɛrɛ ɲininka an b'an ko min ni ka taa an jamu o de siratigɛ la an b'a ye k'a fɔ fasiri dɔ bɛ an bolokɔrɔ n'o ye Demba Konte ale ka fasiri a bɛ Nouvelle Horizon a b'o kɔnɔ Abu Safunɛ an bɛ bɔ away ka dɔ sɔrɔsi kunda an bɛna politique kunda politique kunda k'an y'a ye k'a fɔ min ye away ka dɔ maa dɔw kɛn bɛ ka wuli ka jɔ kɛ maaw ye jɔnni cadre d'échange away ka dɔ des partis politiques olu kɔni kɛn bɛ k'a laɲini ko away ka dɔ a ko kana bila dagirinda la koyi Choguel Kokala Mayiga ko a ka démissionner sisan dani no immédiatement ka away ka dɔ premier ministre ya ko jɔyɔrɔ k'o bila sabu ko away ka dɔ kuma balabalalen dɔw k'o bɔra a da fasiri kɛba ko a ko cadre d'échange des partis et regroupements politiques pour une transition réussie olu kɔni y'a laɲini communiqué dɔ fɛ min bɔra kunu kalo tile 21 san 2022 k'a ɲini away ka dɔ immédiatement sisan min ye away ka dɔ premier ministre min bɛ anw kunna n'o ye Choguel Kokala Mayiga ye k'a ka démissionner ka bɔ away ka dɔ jamana in awa premier ministre y'a k'a bɔ o la o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ ko Choguel y'a jira k'a fɔ min ye away ka dɔ kuma dɔw bɛ yen olu bɔra da min ni sababa bɛnnen tɛ a k'olu ye min bɔ kunu an kɔrɔ k'olu y'a jira k'a fɔ kuma balabalalenw camanba de k'o bɛ ka bɔ premier ministre da min bɛ Choguel Kokala Mayiga min bɛ o kofɔ chef de gouvernement a ko nin waati laban ninnu kɔnɔna na a ye kuma dɔ fɔ a ye maa dɔw bisimila kumakan dɔ bɔra da ka fɔ olu ye o kumakan in o kɛn bɛ ka away ka dɔ cadre d'échange mɔɔw a kɛn bɛ k'olu sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ sabu olu y'a jira k'a fɔ ko Choguel ko force de changement fanga minnu bɛ yen n'olu kɔni kɛra sababu ye ka yɛlɛma don kow la k'u k'u jija cogo sugu bɛɛ lajɛlen na kalata minnu bɛ nalen k'u ka se ka away ka dɔn o kalataw k'u ka se ka u gagner o kumakan min fɔlen filɛ nin classe politique maa dɔw bɛ yen away ka dɔn minnu ni Choguel tɛ away ka dɔn da tɛ buru kelen na minnu tɛ away ka dɔn ni Choguel tɛ ɲɔgɔn kan fɔ k'olu kɔni wulilen don bi ka fan bɛɛ kɛ mankan ye classe politique u m'a bila dagirinda la koyi olu kɔni ye away ka dɔn ɲɔgɔn ye balile kɛ ni ka sin ka kuma bɔ ka bin da ye cadre d'échange des partis et regroupements politiques pour une transition réussie olu ma dɔwɛrɛ ɲini koyi Choguel ka kuma minnu filɛ nin ko nin bɛɛ ye kumaw de ye lagosili kumaw don kuma balabalenw don kuma don minnu bɛ away ka dɔn jamana yɛrɛ basigi minnu bɛ fiɲɛ don a la ko ka a kana ɲini away ka dɔn yɔrɔ jan koyi Choguel Kokala Mayiga ko a ka démissionner immédiatement u y'a ɲini démission immédiat a ye démission ye cɛ min kan immédiat min fɔra an t'o fɔ wa walayi démission immédiat ayiwa k'a ka lajɛ Choguel k'a ka démissionner ko immédiatement a ko de siratigɛ la min ye premier ministre k'a ye kumakan minnu fɔ k'a ye away ka dɔn maaw bɔ ɲɔgɔn na a taara clan dɔ fɛ ka clan dɔ to k'a ye hakilina minnu di ninnu tɛ hakilina ɲuman ye kadiri maaw ye away ka dɔn président wele président de la transition colonel Assimi Goïta k'a ka wuli ka jɔ kɛ k'i jɔ a jɔyɔrɔ sabu away ka dɔn waleya minnu filɛ nin ani kɛcogo minnu filɛ nin k'o tɛ transition ka baara ye ko transition k'a kan ka maaw bɛɛ lajɛlen kɛ kelen ye k'a man ka yɛlɛma ka taa fan kelen fɛ an b'o min na tɔ min bɛ yen n'u k'a ma ko yɛlɛma tɛ Musa Mara ka tɔn wa k'i k'a dɔn a kumana ko Choguel ka kumakan minnu filɛ nin jɔn ko ala away ka dɔn o fana u kumana u ye communiqué bɔ ka bin yɛlɛma y'a jira k'a fɔ nin déclaration ninnu minnu filɛ nin k'o bɛ kɛ sababu ye ka maliyɛndenw k'u diviser o tɛ k'u tilan wa k'u bɔ ɲɔgɔn na a ko kumana sa min ye away ka dɔn ko Mali bɛ taabolo min kɛ ko bi ko anw mago tɛ nin na parti hakilina jigin kɛ ko nin waati in tɛ away ka dɔn ɲɔgɔn dan waati ye nin waati in tɛ ɲɔgɔn sama waati ye nin waati in ye fɛn kelen min ye o de ye away ka dɔn an ka to da kelen fɛ ka da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ a ko kumana ko an k'a lajɛ an kana calcul misɛnnin ninnu an k'olu to kɛrɛfɛ an ka Mali ta away ka dɔn ni k'a bila sanfɛ nin ko min filɛ Choguel Kokala Mayiga premier ministre ani politique tɔnw an bɛ don min na ko bi u ka mankan ko an sera ban waati la wa sabu n t'i to yen ni min i ni kɛnɛ karaba yɛlɛma min ye away ka dɔn ti bɔ away ka dɔn dingɛ kɔnɔ fɛn da la a laban a bɛ kɛ kɔlɔlɔba ye o kuma bisa Choguel Kokala Mayiga min ye away ka dɔn cadre d'échange maaw ka laɲini ti dɔwɛrɛ k'a ka démissionner ka walan sɛbɛ pewu ka bɔ premier ministre ya sabu ko kuma balabalalenw k'o de bɛ bɔ a da Demba Konte min ye Abu Safunɛ ni y'ale ka fasiri Nouvelle Horizon o ka bidon bɔli i bonya b'a la
ɲɛma i ka dɔn k'a fɔ bamananw ko faramafɛnw bɛ ɲɔgɔn gin yɔrɔ dɔn ne bɛ n bolo don mais bɔnni sɛbɛn min ni o cogoya ko le soir de Bamako hali bi i k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya min kabini waati dɔ la ni o sinsinnen bɛ Mali ani Côte d'Ivoire cɛ a ye k'a dɔn k'a fɔ a bɛ n'a fɔ nin jamana ɲɛmaa fila n'o ye k'a dɔn k'a fɔ colonel Assimi Goïta ka taa se k'a dɔn k'a fɔ Côte d'Ivoire ka président ma n'o ye Alassane Dramane Ouattara a bɛ n'a fɔ ko in bɛ ka se niveau min ma a ye ko bɛɛ lajɛlen tɛ k'i yɛrɛ ɲini kɛrɛnkɛrɛnnenya Ivoirien u bɛɛ k'u yɛrɛ ɲini ko in na u y'a dɔn k'a fɔ ko ni u y'a dɔn k'a fɔ a bɛ nin cogo in na e ko u kɛlen bɛ fɔlɔkɔ bin kuma fɔlɔkɔlen minnu bɔra u da kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ u da ye fɔlɔkɔ bin minnu digɛ waati tɛmɛnenw na kɛ n'i k'a dɔn k'a fɔ maa 49 min ni u minɛna anw fɛ Bamakɔ yan no o walew kɛra juillet kalo tile 10 san 2022 na aéroport Bamako Modibo Senu aéroport de Bamako la k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ Ivoirien u ka sɔrɔsi damadɔ minnu ni a minɛna a ye k'a dɔn k'a fɔ ko gɛlɛya kɔni k'a dɔn k'a fɔ a sinsin bɛ Côte d'Ivoire ani Mali cɛ waati dɔ la k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ hakaja Côte d'Ivoire yɛrɛ a masakɛ la a y'a ɲini cogo bɛɛ lajɛlen na gɛlɛya min ni a donnen filɛ Côte d'Ivoire ani Mali cɛ a ye k'a dɔn k'a fɔ ko fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ka tigɛ min ni o bɛ wele ko diplomatique n'o tɛ fɛɛrɛ dɛ u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa i k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya in a bɛ se ka furakɛ cogo min na min ni a ma kɛ baasi ye ni a ma kɛ kɔlɔlɔ ye jamana a fila si kelen ma kuma i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ fɔri ɲacibe la bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ kabini waati dɔ la a ka jan i k'a dɔn k'a fɔ sanction min ni a taara ka bin anw ka jamana in kan min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ Assimi Goïta aso a y'i jigi sɛmɛ maa min na o kɛra i k'a dɔn k'a fɔ waati dɔ la fɔri ɲacibe i k'a dɔn k'a fɔ a bɛ anw ka Mali fɛ koyi a bɛ anw ka jamana in fɛ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen fɔri ɲacibe a ye i sen don an ka kɛlɛ in na a y'i sen don gɛlɛya in na walasa i k'a dɔn k'a fɔ sanction a bɛ se ka wuli cogo min na a ye taama caman kɛ kuma min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya min ni a don bɛ Côte d'Ivoire ani Mali cɛ nin waati in na fɔri ɲacibe a bɛ n'a fɔ i k'a dɔn k'a fɔ u b'a fɛ ka recours kɛ ka fɔri ɲacibe k'ale sɛgɛrɛ bɛɛ lajɛlen b'a fɛ ka fɔri ɲacibe ka bolokɔni k'a ɲɛsin a ma kɛrɛnkɛrɛnnenya Alassane Dramane Ouattara a fɔra kɛn bɛ k'i bolokɔni ɲɛsin fɔri ɲacibe ma Assimi Goïta aso olu bɛɛ lajɛlen kɛn bɛ ka danaya ta nin waati in na ka da i k'a dɔn k'a fɔ fɔri ɲacibe kan walasa i k'a dɔn k'a fɔ a ka i da don gɛlɛya in na walasa i k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya min ni a bɛ Côte d'Ivoire ani Mali cɛ bi gɛlɛya in a bɛ se ka nɔgɔya cogo min na min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Ivoiriens la bɛɛ lajɛlen bɛ kalama k'a fɔ ko ninnu nana anw fɛ jamana in kɔnɔ n'o ye Ivoire sɔrɔdasi maa 40 ani maa 9 dɔw ko maa 50 ninnu jiginna anw fɛ jigin cogo min na a ye k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ a ma kɛ yamaruya kɔnɔ a ma kɛ sariya kɔnɔ sɔrɔdasiya a sariya fɛn o fɛn bɛ yen ni o kan ka labato ko a si ma kɛ o kɔnɔ kuma i k'a dɔn k'a fɔ nin kɔni kɛra sababu ye funuɲɔgɔnkɔ a nana anw ni Côte d'Ivoire cɛ a ka jan i k'a dɔn k'a fɔ waati dɔ la porokotolen yɛrɛ dɔw bɔra i k'a dɔn k'a fɔ Côte d'Ivoire a ɲɛmaw da kɔnɔ an bɛ waati min na komi sisan ɲɛma minnu bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ ni kuma porokotolenw bɔra u da kɔnɔ a bɛ n'a fɔ u nimisalen bɛ u ka kuma porokotolenw na ka da kan i k'a dɔn k'a fɔ diɲɛ tɔnba minnu bɛ yen min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Nations Unies na olu fana ye kɔrɔfɔ fɔ min b'a jira k'a fɔ ko kɔrɔfɔ caman bɛ yen minnu ni u fɔra ɲɔgɔn kɔ kuma i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi bɛɛ lajɛlen kɔni kɛn bɛ k'i bolokɔni si maa min na n'o bɛ se ka kɛ sababu i k'a dɔn k'a fɔ ka se ka ko in k'a nɔgɔya ye fɔri ɲacibe parce que filɛ nin an ye min bɔ i k'a dɔn k'a fɔ soir de Bamako kɔnɔ Mamadu Elhaji Gaba ale ka sɛbɛn don Ala ka jisuma k'a fura ye min awa i k'a dɔn ni y'ale fo Mamadu Gaba awa i k'a dɔn anw fɛ yan an bɛ Gaba international an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn sanga ani waati a fana ye an ganuba belebele a b'a lamɛn kosɛbɛ Nura FM ka d'a ye Abu Safunɛ an bɛ taa hali bi Musa Sayon Kamara ne b'ale ka fasiri ta a bɛ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min n'an ko a ma ko l'indépendant a bara tɛ i y'a fɔ cogo min faramafɛnw yɛrɛ dama u bɛ ɲɔgɔn gin yɔrɔ dɔn kunu ɲɔgɔn ye belebele a tɛmɛna gouvernement ani an ka politikimaaw ni ɲɔgɔn cɛ dɔwɛrɛ tɛ koyi autorité indépendante des gestions des élections an bɛ min wele ko min ye aw i k'a dɔn politikimaaw u ka maa dɔw de kan ka bila aw i k'a dɔn o kɔnɔ o maa minnu kan ka bila o kɔnɔ o maaw sugandili gouvernement y'u wele ka na aw i k'a dɔn ɲɛfɔli ka kɛ yalisa aw i k'a dɔn k'o bɛ se ka ɲɛdɔn cogo min a ko n'i y'a jateminɛ kalo tile 11 tɛmɛnen min ye aw i k'a dɔn Mali gouvernement Mali ka wulikajɔ kɔnɔna na ani ministreso min bɛ yen n'o bɛ administration territoriale n'a b'o kofɔ o kun ye aw i k'a dɔn a fɔ parti politiques ɲɛna u ka cogo bɛɛ kɛ ka proposition di maa 15 min bɛ yen n'olu kan ka don EJ kɔnɔ maa 4 min bɛ yen n'olu bɛ ta aw i k'a dɔn parti politiques tɔgɔ la o maa 4 olu sugandili aw i k'a dɔn ko fɛɛrɛ ani dabali ka kɛ cogo sugu bɛɛ la o maa 4 bɛ se ka sugandi cogo min a ko de siratigɛ la n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ kunu ɲɔgɔn ye belebele a kɛra cadre de concertation nationale aw i k'a dɔn o kɛra centre de formation des collectivités territoriales CFCT a kɛra o kɔnɔna na a ɲininiw fɛ a kun fɔra aw ka maa 4 min ɲini yalisa o maa 4 bɛ se ka fara maa tɔw kan ka maa 15 ka se ka dafa min bɛ se k'a to aw i k'a dɔn EJ bɛ sigi o maa 4 o bɛ se ka sɔrɔ cogo min Abu Safunɛ n'a wulila Songala ma ye a ko de siratigɛ la a yera k'a fɔ ja anw ka parti politiques n bɛ min f'i ye kabako don dɛ o bɛ nin bɛɛ la haramu ne y'a c'est-à-dire que intérêt
intérêt. Au moment où le pays brûle là, olu fana be ɲɔgɔn kun furuko bɔ la, jɔyɔrɔ naani min ganga ma naani min ganga do eji la, k'a dafa ma 15 la, olu fana be ɲɔgɔn kun furuko bɔ la. Bɛɛ kɛlɛ la o de nɔfɛ. Wallahi. O tɛ intérêt ko ye. U dɛsɛra ka ɲɔgɔn faamuya. Ko tɛ ko ye. U bɛ ɲɔgɔn bɛɛ b'i ka proposition. Halo yɛrɛ la o ma ɲɔgɔn faamu. Halo yɛrɛ la. Fo ka t'u wuli kunu. U ma ɲɔgɔn faamu. Kuma bɛɛ fɔlen. Haramu. Bismillah. Maa naani sugandi cogo. Bɛɛ b'i ta fɔ. Bɛɛ b'i ta fɔ. Dɔw ko k'an k'a lajɛ. An ka kɛ tan. Groupement politique minnu bɛ yen. Olu bɛɛ ka na ni kelen. Dɔw ko k'an k'a lajɛ. Bɛɛ ka na n'i ka candidat ye. An ka élection kɛ. Dɔw k'an ka bɛɛ tapis bɛ gosi yan fɛ. Mankan bɛ ci yan fɛ. A ti kɛ ten. Eji bɛ sigi. Mais n b'a f'i ye kabako don dɛ. Alabaw ma bɛn ala o. Ma bɛn ala. U wulila ka sɔrɔ u ma bɛn ala. O kuma u taara nin cogo in na tan. Ministre min bɛ yen n'o bɛ Awayika dɔ Ablaye Mayiga ko fɔ. Ale y'a f'u ye sa, n'a bɛ nin cogo in na. Schéma dɔ bɛ na bɔ k'a d'u ma min bɛ se k'a to Awayika dɔ u yɛrɛ bɛ schéma jateminɛ. Baara bɛ kɛ ni o ye. Dɔgɔkun nata. N'o tɛ dɔ bɛ kɛ nin TV taba la. An kisi ka wuli ka diɲɛ wuli ka ko bɛɛ kɛ. Min ye Awayika dɔ bɛn ti sɔrɔ nin ko in na. Sabu min ye parti politique 200 ani 200 ni kɔ dogo ye. 271 ani 1 o min lakodɔnnen don. Parti politique 120 olu de yera Awayika dɔ nin ko in na. Yalisa ka se k'a ko ɲɛ sɔrɔ. Ma naani min bɛ sɔrɔ min bɛ ta ka don Awayika dɔ autorité indépendante des élections parti politique tɔgɔ la Abu Safunɛ Jara bɛn ma k'a la dɛ. Ɛni bɛn ma k'a la o t'a b'u bolo. Dɔw ko k'a kɛ parti minnu ye disibaw ye minnu ka représentativité ka bon. Dɔw ko k'a kɛnɛ ko ye bɛɛ b'i ta fɔ la. Bɛɛ bɛ k'i ta fɔ. A bɛɛ dun ye parti politique ye. N'u ma bɛn a la o. Récépissé b'a bɛɛ bolo. Jɔyɔrɔ ko tɛ. Récépissé b'a bɛɛ bolo. Jɔyɔrɔ ko tɛ. Jɔyɔrɔ ko don. Ayiwa. Intérêt. On ne fait que a filɛ tuguni dɛ. Fana maa naani in dala u dɛsɛra ka bɛn a la. N ko parti politique ninnu tɛ bɛn foyi kelen de la. Ne ma ni ɲɔgɔn ye. U tɛ bɛn foyi de kelen la. Nin ye kabako ye. Ayiwa. An bɛ dugawu kɛ Ala ka jamana. Amina yarabi. Ala ka jamana basi. Amina yarabi. Ala k'an bɛn kelen na. N'o tɛ nin ye mɔlɛla ko kɔni ye o kɛ kɛrɛdi Mali. Nin ye mɔlɛla ko ba ye. U ma ɲɔgɔn faamuya la. Ala k'an ni sababa bɛn. Amina bisimila. Merci. Ɲɛma i ka dɔn k'a fɔ ne bɛ n bolo don. Mais fɔ ni sɛbɛn min ni o cogoya ko l'indépendant. Ka kɛ ni ka dɔn k'a fɔ u ka bi bɔli. Abdoulaye Jara Jarakɛ a kumana. I ka dɔn k'a fɔ ministre min ni o ɲɛsinnen bɛ diinɛkow ni batokow ma. Ani laadalako. K'a dɔn k'a fɔ ni o ye Mahamadu Kone. K'a dɔn k'a fɔ ko a ye wuli ka jɔ kɛ. K'a dɔn k'a fɔ filière gouvernementale. N'o ye k'a dɔn k'a fɔ pèlerinage kɛbaw. N'o ye k'a dɔn k'a fɔ maa minnu ni olu bɛ taa Arabie Saoudite. K'a dɔn k'a fɔ silamɛya jɔsen 5nan min bɛ yen. Bɛɛ lajɛlen min o wele k'i k'a dɔn k'a fɔ pèlerinage. K'a dɔn k'a fɔ a bamanankan. Jɔn pèlerinage hiji kɛ. Hiji. Voilà. Donc i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ hiji la. N'o ye silamɛya a jɔsen 5nan ye. I ka dɔn k'a fɔ o baaraw kɔni ko a daminɛna. Hakaja maa minnu bɛ yen ni olu bɛ taa filière gouvernementale fɛ. I ka dɔn k'a fɔ ministre a y'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ. Min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ Arabie Saoudite. I ka dɔn k'a fɔ a taara ka taa baaraw taacogo lajɛ. Baaraw kɔni a yirala k'a fɔ min bɛ tali kɛ ɲinan baaraw la. Ko a taacogo cɛ ka ɲi kosɛbɛ. Ministre k'a dɔn k'a fɔ ni o ye affaire religieuse ministre k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ agence privée dɔw bɛ yen bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ a bɛ n'a fɔ agence privée caman de bɛ yen minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni u bɛ k'a dɔn k'a fɔ pèlerinage kɛlaw ni o ye magandalaw ye caman de bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ u bɛ u nɛgɛn ka taa n'u ye k'a dɔn k'a fɔ maa waati min na ni magandalaw ni u sera magan min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ condition na n'o ye k'a dɔn k'a fɔ u kan ka bila bɛrɛ min kɔnɔ k'a dɔn k'a fɔ maganba minnu bɛ yen ni u kan ka bila o kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen k'a dɔn k'a fɔ logement ko ni o ye hôtel kow ye a ka jan k'a dɔn k'a fɔ ka taa se u ka kɛnɛya kow ma ani k'a dɔn k'a fɔ u ka dumuni ko ani k'a dɔn k'a fɔ musaka ko caman bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ minnu bɛ taa filière privée la k'a dɔn k'a fɔ a caman de bɛ yen minnu ni u tɛ nin sɔrɔ. Kuma in k'a dɔn k'a fɔ ministre kɔni y'a jira k'a fɔ a bɛna ka na min fɔ u ye o ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ka tigɛ ɲinanzan kɔnɔ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ filière gouvernementale olu taabaw bɛ kɛ condition minnu kɔnɔ wa a ka kan k'a dɔn k'a fɔ privé fana ka bila o condition kelen kɔrɔ kuma in k'a dɔn k'a fɔ ministre kɔni a y'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ passoire ko la o fana kun ye gɛlɛyaba ye min ni k'a dɔn k'a fɔ secteur privé la k'a dɔn k'a fɔ a taamabaw k'a dɔn k'a fɔ u bɛ o gɛlɛya o sɔrɔ kuma ministre kɔni y'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ pèlerinage kɛbaw la n'i y'a ta k'a lajɛ ɲinanzan kɔnɔ condition caman de bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ minnu ni o sɛbɛn labɛnnen bɛ kɛrɛnkɛrɛnnen k'a dɔn k'a fɔ logement n'o y'u ka jabaya ko ye k'a dɔn k'a fɔ ko o baaraw bɛɛ lajɛlen sabatilen bɛ ka d'a kan k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ hôteliw la n y'a dɔn k'a fɔ o ye dunanjigisow ye o caman de bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ maliden minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ minnu taara olu bɛ o dunanjigisow kɔnɔ wa caman de bɛ yen minnu ni condition bɛɛ lajɛlen dafalen bɛ
kuma min bɛ tali kɛ kɛnɛya ko la kɛnɛya ko fana bunakun ka i ka dɔn k'a fɔ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛlen bɛ walasa i ka dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni olu taara i ka dɔn k'a fɔ filière gouvernementale la ka ye o condition bɛɛ lajɛlen kɔnɔ kɛnɛya ale bunakun kan dumuni ko i ka dɔn k'a fɔ ko nin bɛɛ lajɛlen ye fɛn ye min ni a bɛɛ lajɛlen sabatilen bɛ i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ privé la secteur privé agence privé minnu bɛ yen ni olu bɛ maaw dɔnni ka taa n'u ye caman de bɛ une fois que ko ni u sera Makan kaba gɛlɛya caman de bɛ i ka dɔn k'a fɔ ni i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ privé maaw la olu bɛ taa bila o kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ ministre kɔni ye ci tigɛ olu la k'a fɔ u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ min bɛ tali kɛ hakaja maa minnu bɛ taa u ka bolo kan u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa i ka dɔn k'a fɔ u fana bɛ se ka bila Makan baw kɔrɔ cogo min na n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'i ka dɔn k'a fɔ u ye wari bɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ u ye wari bɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko u bɛna ka na i ka dɔn k'a fɔ 5e pilier ci dɔ dɛ i ka dɔn k'a fɔ silamɛya a jɔsen 5nan n'o dɔ ye heji ye i ka dɔn k'a fɔ heji ye fɛn ye min ni a jɔyɔrɔ ka bɔ silamɛya kɔrɔ kuma n'a a ma ɲɛ k'a fɔ ko u nana i ka dɔn k'a fɔ u ka kan Makanba minnu kan ka bila u ye i ka dɔn k'a fɔ privé ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa i ka dɔn k'a fɔ u ka o bila o Makanba kɔnɔ Basiri filɛ nin ye an ye min bɔ indépendant kɔni i ka dɔn k'a fɔ Abdoulaye Jara ale ka sɛbɛn don kosɛbɛ ayiwa babu ɲɛna o kuma Abu Safunɛ Jara an b'i yɛrɛ fo k'i waliɲuman dɔn min ye awɔ i k'a dɔn dugubilakaw sɔn ladawu ye an ka fɛɛrɛ ani dabali kɛ min bɛ se k'a to awɔ i k'a dɔn an bɛ ɲɔgɔn lakana min bɛ se k'a to an bɛ an yɛrɛ dɛmɛ min bɛ se k'a to an bɛ les femmes an b'u dɛmɛ Gawusu Keyita ka so de fer Alaji k'an bila sugu kɔnɔ. Mɔtɔ de sumukɛ yɔrɔ nin ye premier du mɔnɛ i tɛ n'o minɛ fɔlɔ o bɛ sɔn k'o san jeliba ma dɛ dɔnkala fisɔn de kɛ ka di nin dun ye den kura bɔlen dɔrɔn ye fisɔn tɔntɔn nin ye den boyima den boyima ye ni fasa da kɛ kan den boyima nana taa ni muso bɛɛ ka na den boyima sabali. Najiri kadi a kadi najiri kadi a kadi Broliba e de kun falen no tanto katami mumbe ni en vote najiri kadi mo ka tewere ala ba trejo sorsa mbora ide ta najiri kadi mo ka seliba lajali ba ikele de bodu berbe kalama kuma jabate wala najiri kadi mo ka seliba lajali dewa kuma jabate alame kanya najiri kadi mo wulelo ka seliba niso jala ka Bamako sugu bɛɛ lajɛlen munumunu n'u ka seliba nisɔndiya ye sɔgɔma najini kadi mɔgɔw u bɛ don sugu la i dan ye ka najini kadi san o jɔyɔrɔ kelen na i bɛ lajali fɛn sɔrɔ a fɔ jifilen a fɔ bɛn wari ka taa se palaw ma hali nansansiw o yɔrɔ kelen fɛnɛ na u bɛ tila ka tombola tigɛ d'i ma min o tirazi bɛ kɛ o wulada kelen fɛ o sugu kelen kɔnɔna na min bɛ kɛ sababu ye i ka vakisi sɔrɔ bazɛn riziw fo ka taa se seliya laya sagama najini kadi ka ni seliba nisɔndiya o t'a bannen ye dɛ a y'aw ka najiniw faraw mara najini kadi ni seliba tɛmɛna nisɔndiya ko wɛrɛ b'aw bolo a ye najini kadi koma jabate a kadi an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka bingenikɛlaw ni maafalaw ni walijutigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka bingenikɛlaw ni maafalaw ni walijutigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ bingenikɛlaw ni maafalaw ni walijutigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 76 75 n ko 98 17 76 45. DHL
idangana inyumanda inyumanze ni tifiela ketoye ka monyo fili ka boli femi no fe o kadi gasel sote so danzobo so kata so danzo manja nonge ka so sibele dugu kono obepma mi meni nonge o me ateshi dugula gasel sama bedna mi mbolo o defli tamasrala sama be chide mi mbolo o bismillah katelin gasel ka ko minan ko lase usero la dunia mu me kono na ka foro amanyamatunu amangonyo amanganya kan nafa soro DHL kula option facture la mado walma nafa warew ay kon DHL express ayo o daele jawgelaw ayo DHL mama wele kawka sama uchilila ani annalila live zango selba nyebla ina kanyesi jamana kemafla ani mugonde hakema mbade nderi service commercial wele de 77 16 64 33 76 42 08 26 79 01 17 71 DHL koma joro ko ye maire noy o ba pro imase DHL dilla ni sirai zango jun batigu tonu sababu ngoma chilini nalila import expressila pièce de rechange flow échantillon entreprise minao jawgelao anima wereo DHL tema bo mana bazaverilao tayero galadonao finiferilao fokata se farafin foratigo uma DHL bana kunjamade. Voilà. Ayiwa baasi tɛ Gawusu an bɛ sigi ka na kuma so kɔnɔna na Basiru Sakɔ an b'i fo ka Sulemani Sidibe fo Abudulayi Samake an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye aw bɛɛ ye Awɛkadɔ Nura FM kanubaw de an b'aw fo ka aw waleɲuman dɔn ka fɔ aw ye aw ni ce hali bi aw ka danaya la an bɛ Karol Valentine fo k'a ni cɛsiri Awa Gindo lada an ka foli tɔnu bɛ ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma aw fɛn fɛn bɛ yen n'aw kelen bɛ ka danaya ta ka ɲɛsin Radio Nura FM ma an bɛ aw fo ka aw waleɲuman dɔn an bɛ min f'u ye dɔrɔn min ye Awɛkadɔ Radio Nura FM Abu Safunɛ Jara kelen b'i bolo an b'o o ta ni ka sɔrɔ ka bita in bila yan sabu ɲɔ ka ca la sɛgɛn kɛra nka yan'o cɛ an b'a f'u ye n'aw mago bɛ ka kunnafoni jɔnjɔnw di aw bɛ se ka weleli kɛ 76 33 43 03 yalima Awɛkadɔ 20 80 31 31 yalima 20 80 30 30 fo ka taa se min ye an ka page Facebook bɛ yen ani k'a dɔn k'a fɔ Play Store n'i donna kɔnɔ ni Radio Nura FM sɛbɛn i b'an sɔrɔ o kɔnɔna na yalima Zeno sanfɛ an bɛ sɔrɔ nin bɛɛ kan n'i taara TikTok fana kan Gawusu ka page b'an sɔrɔ o fana kan ni Ala sɔnna ma an bɛ ka Awɛkadɔ baabu o kumana sa hali bi jamana in an ka dugawu kɛ jamana in ye an ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka jamana in basigi an ye Awɛkadɔ TikTok sanfɛla la an ɲɛ b'a la tamasiyɛnw caman bɛ ka di min ye Awɛkadɔ Katina lamini na min ye Awɛkadɔ terrorisiw ka lahaliyaw ye donc an b'a ɲini hali bi an ka lakanabaw fɛ u ka Kati bɛɛ de la salo Kati fanfɛla bɛɛ u k'a lajɛ u ka information jɔnjɔnw ɲini numéro minnu fana dira yanni o ka bila TikTok kan a y'o numéro ta aw ka weleli kɛ directement ni Ala sɔnna ma mɔgɔ ka numéro tɛ fɔ mɔgɔ tɔgɔ tɛ di foyi den kelen i ye min jateminɛ n'i y'a fɔ dɔrɔn ma u bɛ sɔrɔ minnu bɛ a lajɛ k'a sɛgɛsɛgɛ o kuma ni min don u bɛ se a tɛgɛ da Ala k'a ni sababu Abu Safunɛ o kuma an ka taa ni fasiri ye ka dɔn k'a fɔ ɲɛma page kelen bɛ an bolo an bɛ o kunnafoni da maaw tulo kan bisimila dɔwɛrɛ o ye la priorité ka dɔn k'a fɔ Seri Jara ale ka sɛbɛn don ko i k'a dɔn k'a fɔ Assemblée nationale min bɛ tali kɛ détournement de fonds publics la jamana foroba wari a bɛ n'a fɔ a dɔ détourné bɛ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ CFA wali miliyari hakɛ damadɔ la a bɛ n'a fɔ olu kɔni k'a dɔn k'a fɔ Assemblée tɛmɛnen ko don min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ CFA wari miliyari damadɔ la maa damadɔ bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnen k'a dɔn k'a fɔ olu kɔni kungo ntɛnɛn don walima i k'a dɔn k'a fɔ kunnasini ntɛnɛn don ani arabadon i k'a dɔn k'a fɔ olu kɔni taara pôle économique la min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ juge kɔni ye u lamɛn wa i k'a dɔn k'a fɔ kumakan minnu mana ye u bolo ka olu bɛɛ lajɛlen k'o sɛbɛn walasa i k'a dɔn k'a fɔ wariko min ni a bɛɛ tununnen bɛ Assemblée nationale la kɔnɔ k'o bɛ se ka ɲɛdɔn cogo min na i k'a dɔn k'a fɔ waati dɔ la kunnafoni kɔni a cɛrina fa bɛɛ lajɛlen fɛ k'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ anw ka Assemblée nationale la min bɛ wele ko malversation financière o ma wari k'a buruja k'a dun cogo cɛjuguw la a bɛ n'a fɔ o ɲɔ sɛbɛn ɲaamɛ kɛrɛnkɛrɛnnen k'a dɔn k'a fɔ Assemblée nationale la waati tɛmɛnenw na kuma i k'a dɔn k'a fɔ autorité minnu ni olu bɛ an kunna waati na n'o ye camanjɔrɔ fanga ye
bɛɛ lajɛlen bɛ kalama k'a fɔ ko caman dɔrɔn fanga mɔɔw kɛlen bɛ ka wuli ka jɔ k'o sɛbɛn sabati kɛrɛnkɛrɛnnenya dunko jugu a bɛ se ka kɛlɛ cogo min na maa minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni olu kɛra sababu k'a dɔn k'a fɔ jamana in bolo bɛ wari k'a buruja k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ kalama k'a fɔ ko wuli ka jɔ a bɛɛ sen nɔ wa maa caman de bɛ yen minnu ni olu bɛ poli économique ka bolo kan a ka jan caman bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ olu bɛ kasobonba la Bamakɔ c'est pas ka fɔ la i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ ballon d'or la ɲɛmaa dɔ la n'o ye k'a dɔn k'a fɔ fédération nationale sportive dɔ ye k'a dɔn k'a fɔ ni o ye ballon d'or ka ɲɛmaa dɔ ye k'a dɔn k'a fɔ a bɛ n'a fɔ assemblée baarakɛla kɔrɔkun don wa i k'a dɔn k'a fɔ ntɛnɛn ale kɔni k'a dɔn k'a fɔ a tilenna juge ɲɛkɔrɔ ɲininkali busamisɛn kɔni sɛbɛn guwana a la kuma min bɛ tali kɛ a tɔ kelen dɔ la tɔ kelen dɔ ye k'a dɔn k'a fɔ ale kɔni k'a dɔn k'a fɔ a fana wele kun bilara a ma arabadenw k'a dɔn k'a fɔ a kun kan ka taa juge ɲɛkɔrɔ a bɛ n'a fɔ kɛnɛya kɔni kun tɛ ale golo la kosɛbɛ ni kɛnɛya kɔni a ka kɛnɛya sabati kun tɛ kuma min bɛ tali kɛ juge la u y'a ɲini a fɛ a ka to a ka so nka min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ ni kɛnɛya kɔni sabatira waati o waati fɛn min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ ɲininkali busamisɛn la u fana na ta ka a sɛgɛrɛ walasa i k'a dɔn k'a fɔ assemblée nationale don tɛmɛnenw na min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ CFA wari miliyari hakɛ min ni a tununen bɛ a ɲɛ bɛ se ka dɔn cogo min na k'a dɔn k'a fɔ a wari taara fa jumɛn fɛ kɔnɔw y'a ta wa jɛnɛw y'a ta wa a kunnafoni kɛrɛnkɛrɛnnen a bɛ se ka dɔn cogo min na kuma ni a yɛrɛ k'a fɔ ko wari bɛ u nɔ la maa minnu bɛ yen ni olu kɛra sababu ka foroba wari k'a buruja olu bɛ yɔrɔ min na i k'a dɔn k'a fɔ ko u fana na yen sɔrɔ Patiri filɛ nin ye an ye min bɛ k'a dɔn k'a fɔ la priorité kɔnɔ Seri Jara ale ka sɛbɛn don Seri an b'a fɔ ka waliman dɔn Ablaye Samasa an ka foli ni tɔnu bɛ ka ɲɛsin a ma an kun y'a fɔ Samake nka Samasa don o bɔlen kɔ ye Samasa an bɛ taa Sénégal Convergence FM na Dakar an yɛrɛ ka hɔ Convergence FM o ye u ka radio soba dɔ ye an yɛrɛ baarakɛɲɔgɔn bɛ yen n'o ye Ibrahima Chérifou Aïdara ye Ibrahima Chérifou Aïdara an b'a fɔ ka waliman dɔn Chérifou don k'a mago b'a ka duwawu la o Dakar kelen na an bɛ Seku Keita an b'a fɔ ka waliman dɔn fo ka taa se au conseil des Maliens de l'extérieur Sénégal tɔgɔ la Dakari min ye awɔ i k'a dɔn anw ka belebele bɛ yen n'o ye Almadane Touré Almadane Touré a fana bɛ Dakar président don an b'a fana fo ka waliman dɔn n'an donna Dakar min ye Sitan Bilen den Kana Balaba Kana Balaba hakɛ a fana ye radio in kanu kosɛbɛ an b'a fɔ ka waliman dɔn an kana ɲina belebele fana kɔ n'o bɛ Balayira ko fɔ Aras Balayira Faransi a fana ye Noura FM kanu fo ka taa se min ye Dani de Paris an bɛ nin bɛɛ lajɛlen fo k'a bɛɛ lajɛlen waliman dɔn sanga ani waati Noura FM sanfɛ ka foli lase kanuba ni dɛmɛba fɛn fɛn bɛ yen n'u bɛ k'a lamɛn a bɛ waliman dɔn ɲɛma i ka dɔn k'a fɔ télé la an bɛ foli ni tanu waati na ka safo mairie ka baarakɛla bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen i ka dɔn k'a fɔ Madu Kulubali Madu Jan deuxième adjoint don an b'a fɔ Dotigi Ɲare premier adjoint an b'a fɔ ka taa se Ibrahima Kulubali ma wa an ka auditeur ba dɔ bɛ yen sanga ni waati ka dɔn k'a fɔ Baba Kulubali a bɛ boutique kuranin na sanga ni waati ni Kulubali don ale kɔni Baba Kulubali n den don i b'an ka foli kuranin Burama o dɔgɔkɛ don a bɛ waati bɛɛ a b'an lamɛn baasi tɛ n'Ala sɔnna i b'an ka foli fɔ an bɛ safo ka bɛɛ fo ka min ye awɔ i k'a dɔn foli lase Jalakɔrɔji mairie fana ma an ye kibaruya sɔrɔ k'a fɔ min ye Umaru Gindo n'ale ye monsieur le maire ko a kanabila la nanzaraw bɛ min wele ko liberté provisoire an y'o kibaruya sɔrɔ k'an bɛ dugawu kɛ hali bi Ala ka jisuma kɛ a fura ye tiɲɛ Ala k'o bange sabu anw bɛ yan anw b'o de nɔfɛ o kumana hali bi an bɛ foli lase min ye awɔ i k'a dɔn maire ma Jabate min ye awɔ i k'a dɔn Mari Kulubali ale yɛrɛ ye ne den ye an bɛ nin bɛɛ lajɛlen fo k'a bɛɛ waleɲuman dɔn Noura FM a kɔsɔbɛ sanfɛ Abu Safunɛ ayiwa an bɛ bi ta in bila yan ɲɔ ka ca wugu la an bɛna kunnafoniw ɲini hali bi an bɔra yan nɔ i bɛ sɔrɔ ka taa Kati an bɛ kunnafoniw kɔni an b'a ɲɛɲini a bɛ ɲɛɲini ni Ala ka diya ye an bɛ dugawu kɛ ntɛnɛn don an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni Ala sɔnna n'Ala ma basi a ka ɲini limanaw fɛ hali bi u k'an dɛmɛ an ka jɛ ka dugawu kɛ min ye Boubacar Traoré Bete Ala k'a kɛ farijagabɔ ye Ala k'a nɔgɔya kɛ Ala k'a ban pewu an b'a hali bi an b'o ɲini an limanaw fɛ o kumana an bɛ bi ta in jɔ yan ka foli lase Yakuba Gindo ma ka Yusuf Sisoko fo ka waliman dɔn Jibril Jabate k'a di cɛsiri Mariamu Arama an kana ɲinɛ a kɔ ka foli lase ba jɛnɛ ma Madame Kulubali ba jɛnɛ Danbele k'an b'a fo ka Ami Mariko fana fo ka waliman dɔn o kuma yan fan fɛ nɛgɛw bɛ Gawusu Keyita Gaston de Fer Jata an ka foli ani tanni o bɛ ka ɲɛsin ma i ni baara ka munumunu ka na Burama Traoré Jofrɛ Mamu Kamara Mɔden k'a fana fo ka waliman dɔn association des célibataires a b'o tɔn na nka a yɛrɛ ye jɔn ko Ala fo kunun a ko i jɔ ko ale ka fɛɛrɛ ɲini k'o ka bɔ tɔn in na wari de ma dafa kosɛbɛ wari de ma dafa a tɛ fɛɛrɛ kɛ sa bon ne bolo c'est très simple an b'a essayer k'a dalafa kɛ k'a dafa an bɛɛ ka dɔɔni fara ɲɔgɔn kan comme ça
sinon muso tɛ se ka don juru la o tɛ se ka kɛ o fana ye tiɲɛ o fana ye tiɲɛ an bɛ fɛ k'a lajɛ ala sɔnna Abu Safunɛ Jara Bintu Keyita nana sa an bɛ Bintu fo k'a waleɲuman ko ne ko k'a Keyita ne tɔgɔ ye Mayimunatu Den Gafujaman ka Madu Mayiga ni ala sɔnna ntɛnɛn don an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kan yan'o cɛ sini o ye samedi émission Tunkarange a bɛ k'a dɔn an bɛ segin ka na n'a ye ni ala ka jɛ ye an bɛ Baɲɛ Kɔnɛ fo k'a waleɲuman dɔn Babinu ka Baɲɛ k'a fo nin waati in na a ɲɛ guwanen don kosɛbɛ nka b'a f'a ye k'a ka cɛsiri k'a kɔnɛ hali bi k'ala ka ko bɛɛ nɔgɔya o an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka armée dɛmɛ yasa k'o bɛ se ka nɔgɔya cogo min o Gawusu an ka fɛrɛ kɛ an ka yan bila ni ala sɔnna sini Tunkarange ani ntɛnɛn don an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ala ka jamana in basigi hakɛto bɛ nin kan.